Ah, le mɔgɔ faga ni dusukasi oui. Ni y'a sen don le vi b'a fɔ k'a b'a fɔ ko non kama ŋɛna a bɛ so kɔnɔ a dalen don ne t'a dɔn fɛn fɛn b'a la e vi bɛ ni mɔgɔ faga ni dusukasi e lɛ 9h sera vi bɛ sunɔgɔ la hali bi ɲamɔgɔden i jɔ ka taa kama bari vie wata ɲamɔgɔden hali sisan i dalen don a kɛra di i filanw bɛɛ bɛ baarakɛyɔrɔ la mɛ e de filɛ nin ye hali bi i dɛsɛlen don ka bɔ so kɔnɔ i bɛ sunɔgɔ dɔrɔn na n t'a dɔn fɛn fɛn i jula taa baarakɛyɔrɔ la i filanw bɛɛ bɛ baara la e dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ sunɔgɔbaden na i yɛrɛ ma mun de kɛra di bɔn dɔ la dɛ tɛmɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la i filanw bɛɛ bɛ baarakɛyɔrɔ la e de sigilen don i dɛsɛlen don ka wuli i bɛ k'a bɛɛ kɛ sunɔgɔ ye i filanw bɛɛ bɛ k'u non i filanw bɛɛ bɛ k'u denw bila ka taa i ji la e de bɛ ɲɛmɔgɔdenya la so kɔnɔ i dɛsɛlen don ka bɔ ne min den sugu y'an bolo i t'i den bɛ mɔgɔ faga ni dusukasi ye den kɔni ale de yo dusukasi a b'i faga ni dusukasi a bɛ sunɔgɔ dɔrɔn na so kɔnɔ a kɛra cogo di e yo i filanw bɛɛ filɛ nin baarakɛyɔrɔ la e de bɛ dusukasiya la so kɔnɔ ani ko sunɔgɔ bɛ kɛ a tɛ ban mɔgɔ t'u yɔrɔ sɔrɔ a kɛra cogo Matande mun ne wei n'a sɔrɔ wari kun ne ko san ni si tɛ fɛn ma o fana ka baara kɛ ka wari ɲini ka nari kuma fɔra ne ma ni bɛɛ ka lasegin a bila ka bɔ yen k'i filanw bɛɛ bɛ baara la foyi man di ye sunɔgɔbaden ni dunibaden o so kɔnɔ taa baara kɛ n'i ma taa baara kɛ i tɛ dumuni kɛ n ka du kɔnɔ bi kɔni n'i ma taa baara kɛ i tɛ dumuni foyi kɛ mais ni ne tile filɛ ne ma ne m'a ɲɛfɛ yan o foyi tɛ se ne ma i tɛ foyi de la sunɔgɔbaden kan an ka foyi t'o la ne ko n'i ka taa baara kɛ n'i ma taa baara kɛ i tɛ dumuni kɛ ni mɔni i t'a digi kɔnɔ ni kelen ni i t'a digi kɔnɔ taa baara kɛ ni filanw bɛ baara la taa ala k'i dɛmɛ foyi tɛ se ne ma foyi de tɛ se ne ma taa i filanw bɛ baara la i ka taa baara kɛ dusu bɛ baara la ko fo sunɔgɔbaden bolo na bɛɛ kɛ ka ne ma wala e kɔni nin ye den dusukama ye nin den nin den tɛ den a bɛ mɔgɔ faga ni dusukasi i filanw bɛɛ bɛ ji la mɛ e kɔni Jone te fama deli mais ne bɛ baara de kɛ fo n ka kɛ fama ye an ka baba y'a se k'anw ye a bɛ wari mun sɔrɔ o bɛɛ bɛ taa anw la y a pas de sommeil ni vieux chien joli a tɛ se baarayɔrɔ la yan nɔ a b'a la k'ale ma ye ne dun b'a dɔn kalabanciya de don foyi tɛ vieux la a bɛna sɔrɔ yan nɔ ɛsɛ ye mun kɛ f'an k'o kɛ yɛrɛ ye a bɛ taa feereninw kɛ ka pari ninnu Uncle patron Uncle vieux tɛmɛ k'i sigi yan man i sigi yan vieux ni ye tile joli tɛ se baarayɔrɔ la yan nɔ i b'a la k'i mankɛnɛ foyi t'i la ni ye moto san ka d'i ma i y'o feere o ma se ka nafa foyi ɲɛ e bɛna mun de ɲɛ sisan patron mais ne y'a fɛ mun ni mankɛnɛ vieux ne b'a dɔn foyi tɛ la e tɛ kalabanciya hali o don i fakɛ bɔra nɔ n'a fɔ i tɛ foyi la so daga sunɔgɔ i ma baara ɲɛ i bɛna mun de ɲɛ sa a filɛ e pourtant kuran yɛrɛ tigɛlen don heure ne bɛ 9h ka sɔrɔ i ma na baara la du kun ka so i bɛ na baara de kɛ wuli ka bɔ ne fɛ yen wuli ka bɔ ne fɛ yen ne fɛ yen wuli ka bɔ yen wuli mais au moins lamɛ fɔlɔ kɛ non ne tɛ baarakɛla mara an fɛ yen bari yan bɛɛ baarakɛla wuli yɛrɛ e pourtant wuli voilà taa ka bɔ ne fɛ yen parce que n ka cɛ baarakɛ au moins patron lamɛ fɔlɔ kɛ ne tɛ lamɛn sa kuma foyi tɛ nin na taa ka bɔ yen n ye fɛn bɛɛ k'i ma se ka fɛn min kɛ e ka taa ka bɔ yen e baara wɛrɛ Luca Production présente. Ne wolo na bimiri na mama bimiri anyana fine gananela ne wolo ba bimiri n'a fɔra ko ne bɛ baara min na o tiɲɛna ne fakɛ fɛnɛ bɛ ka ne gɛn ka bɔ so kɔnɔ ko tant que ko ne ma na nin wari ko ne tɛ di ne bɛna mun de kɛ sisan donc ne kan ka taa baara wɛrɛ de ɲini ne wolo ba bimiri iye ne na bimiri anyana fine gananela Mama ifala dumuni yatimede unfere boka dengeni bitungana Mama danta dumuni jiginta ni unfere boka dengeni bitamano Ouais nga cɛ ça va wala kun ye mun fɔ ɲɛna ma ko la halisa quoi ma ko ka mɔgɔ ɲini i bɛ mɔgɔ min ta baara la
Ouais, m'a ko la ça quoi. Ouais, ma mɔgɔ sɔrɔ ni ye mɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn m'a d'i ma, i y'a faamu. Voilà. Van. Ouais, Van. Ouais, Ça va? je. Tu vas là? Kan meme. Tu vas la fuma ide. Chen tunu. Tu bien né? Awo, cɛ bɛ mɔgɔ ɲini de la n terikɛ dɔ ye. E bɛ mɔgɔ ɲini na ne bɛ baara ɲini na. Tu tɛ si bi ne y'a tɔ ninnu na. N ka cɛ k'e bɛ baara ɲini de la wa? Wallahi. Ah, ne dun ka cɛ mago bɛ baarakɛla la. N ka cɛ wallahi an ka t'o fɛ joona joona yɛrɛ. Ok, fɔba tɛ yen. N bɛ t'i d'o ma quoi. Ok, wallahi n ka cɛ o bɛ diɲɛ trop. Ya pa de somente, mama esenge munge E fugar din ana Dakar de. Uncle. E goni. Ayi ba ni barakula de sɔrɔ. An ni Donald Jina na e be panga bo. E goni e tan e to e tora la. ya pa de somente, mama esenge munge Présente. Ne wolo na bimiri na mama bimiri anyana fine gananela. Ne wolo ba bimiri yene na bimiri anyana. Ba ni na tabara. Sigi bi ka taa yala de la. Mama e falla dumuni yati mede un fere boka dengeni bituna. Mama e dantan dumuni jiginta. An laban. Ba ne de woro la wa y'a mɛn. E wa fila bɛɛ. Ah, ya bi sɔn. Ala ya bara ko ni ka a caman yira n na. Wari ko a ma nɔgɔn dɛ. Bon i bɛ baara de kɛ. I janto i yɛrɛ la dɛ. An denkɛ. Ouais, Ça va? kan meme. I b'a kan? Ah, va. Sinon wallahi n ka cɛ bi ne tali. A ye dugawu dɔw dun fo ka ne yɛrɛ siran. Sisan ni ne y'a dun ko ni wari b'i kun i ye dugawu dun ye quoi. Non, n ka cɛ a ye dugawu dɔw dun fo ka ne yɛrɛ dabali a kan. Ah, n ka cɛ. N bɛ mun f'i ɲɛna. Diɲɛlatigɛ in tɛ taa fugariya kɔ dɛ. Ni mun bɛ baara kɛ, ni tɛ baara kɛ. Ne wolo na bimiri na mama bimiri anyana fine gananela. Ne wolo ba bimiri yene na bimiri anyana fine gananela. N ka cɛ mun bɛ yen nɔ? N ka cɛ i ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye. N ko wari i y'o di yan, n ko baara i y'o di yan. Ne b'a dɔn fɛn kelen dɔrɔn de bɛ ne bɛ fɛ k'o de kɛ n ye quoi. O ye mun ye? N ka cɛ an ka chaîne YouTube de bɛ ko Teriya Duman an bɛna nin vidéo ninnu bɛɛ bila yen nɔ. N bɛ fɛ i k'a fɔ mɔgɔw de ye u ka to abonné compte in na quoi. Mais caméra tɛ nin yan. Bon a ye taa abonné.